Kanja Burama Kuyate ko ni maa min ye balimaya dumanin kurun bila i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛdɔnbaliya fuga o kɛnɛ jalan kan. Mali Senegali bikoma dugujɛ n'i ye Mali ni Senegali ta k'a lajɛ fala yi a bɛ fɔ min ma ko jamanaw ka kalekan n'o y'u ka devise ye jamana kelen kuntilenna kelen miirina kelen o ye Mali ni Senegali jɛ ye. N'i ye an ka bandiriw fana ta k'a lajɛ fala yi lolo binkɛnɛma min bɔ a la drapeau bɛɛ lajɛlen ye kelen ye. Nyoro di Sahel bɛ anw fɛ yan cogo min Nyoro di Ripu o fana bɛ wɔlɔfɔw fɛ yen wɔlɔfɔbugu bɛ yan cogo min Bamakɔ fala yi Bamarankin o fana bɛ wɔlɔfɔw fana fɛ yen. Ni maa min hakili b'a la 22 septembre min kɛra san 2005 sa Sikasokaw fɛ n'a défileba kɛra jamanakuntigi min wulila kɛnɛ kan o ye Abdoulaye Wade ye min ye Amadu Tumani Ture ka tile kun don ale yɛrɛ tun bɛ Wade wele ko empereur ka sabuya kɛ min ye maa min don hakilina ka ɲi kuntilennaw ka ɲi. Fala yi Mali ni Senegali o y'a sɔrɔ min ye yɛrɛtaw ma kɛ jamanaw minnu bɛ n'olu bɛ farafinna ka yamaruya kɔnɔna na Faransi ka yamaruya kɔnɔna na jɛjuru ma sa u ka se k'u yɛrɛ sigi u yɛrɛ ye. Hakilinaba min bɔra Modibo Keyita la an kana fɔ k'an bɛ fara an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ jɛkuluba kelen ye. O la Mali ale ni Senegali Mali tɔgɔkɔrɔ fala yi o tun ye Sudan faransɛ ye min ye san 1959 o la sa Mali ni Senegali septembre kalo la sa olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma fala yi k'a yira sa k'a fɔ ko olu ye jamana kelen taabolo ye kelen ye min ye jamana kura in ye n'o tun ye fédération du Mali ye a tɔgɔ tun y'o ye a y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya fɔ bɛɛ lajɛlen na avril kalo tile 4 san 1960 san nka utu kalo jɛ nana fara k'a sababuya kɛ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ jumɛn ko min ye chef d'état-major ye ka maa sugandi ka kɛ o ye politikimaw n'u ka fɛɛrɛ Senghor ni Modibo Keyita olu ma se ka ɲɔgɔn faamu a ko nana laban mun na bɛɛ lajɛlen ma min ye maliyɛn minnu bɛ n'olu tun bɛ jɔyɔrɔ la wɔlɔfɔw ka fɛn kɔnɔna na fala yi jamana kɔnɔna na a fɔra ko k'u bɛɛ lajɛlen kɛ terrainba kelen kɔnɔ k'u bila ka na Bamakɔkaw minnu bɛ n'olu ye maakɔrɔw ye olu hakili b'a la nka o bɛɛ n'a ta Mali ale ni Senegali u ma ɲɔgɔn bila don kelen da kelen. Abdoulaye Wade ale tile la ale ni Amadu Tumani Ture ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye Senghor tile la ale ni Modibo Keyita ye baara kɛ min ye Abdou Diouf ye ale fana ni Musa Traoré ye baara kɛ fala yi jamanakuntigi fɛn fɛn tɛmɛna anw fila fanfɛla la yan bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ jamana in ye kelen ye. N'i ye Traoré ta u b'a fɔ k'o ye Diop ye olu fɛ yen fala yi n'i ye Jataw ta olu ye Keyitalakaw ye a caman baden bɛ yen wa min ye jamu ye jamu ma bɔ jamu la. Mali ale ni Senegali n'a ka di ye a fɔ woro a n'a fɛɛrɛ bi na Diomaye Diakhar Faye ale kan ka na cun an fɛ yan ka na taama la tile kelen taama don a bɛna sɔgɔma in na ka taa wulada fɛ fala yi taama yi nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye sabula a kɛlen ka fanga ta a kun nana ya décembre kalo kɔnɔna na san 2024 yaasa ka se ka balimaya ni sinjiya sinsin o kumaw ye tali kɛ lakanako la bolo di ɲɔgɔn ma min ye a ka o taama ye a ye tali kɛ fɛn min kɔnɔna na sa o ye k'a yira sa k'a fɔ ko ani Mali an ka hakili to ɲɔgɔn na fala yi zen ta o bɛ ka kɛ hukumu wɛrɛ kɔnɔna na sabula bi CEDEAO ale ni AES jamanaw olu tɛ ka ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ Sierra Leone Bamako ka o don ko min ye Diomaye Diakhar Faye ye ale sugandira CEDEAO maaw fɛ a ka kɛ u ka ɲɛmaa ye ɲɛmaa min don sa a b'a to ale kan ka se ka baara kɛ o la Bamakɔ kumabaw bɛna kɛ min ye o bɛna kɛ lakanako kuma ye cɛncɛnfuga jamanaw la min ye bamanjɔni ka wale kɛlɛli sɔrɔko ta na sira fɛ adamadenya ko ta na sira fɛ Mali ni Senegal fala yi n'i y'a fɔ fana i b'a fɔ ko nɛgɛsira o bɛ se ka lakurakuraya cogo di kɛrɛnkɛrɛnnenya la fana min ye Mali Senegali ye n'i y'a mɛn Senegal fala yi u ka pɔri ka ɲi a ka ɲi maaw bɛ taa fɛ kɛmɛ sira de la 50 Mali de bɛ mago donnen no Senegal pɔri la o kumaw fana kan ka kɛ maa caman y'a yira sa k'a fɔ Bassirou Diomaye Diakhar Faye a ka zen nali kɔni min ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ taama don nka CEDEAO ka ci bɛ a da ka n'a fɔ AES jamanaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamanakuntigi Mali Burkina Niger olu ka se ka nin baara in kɛ maaw y'a yira sa k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ a bɛna na balimaya ni sinjiya kuma na sigiɲɔgɔnya kuma n'o o bɛna na fɔ ko min ye Diomaye ye a nakun yɛrɛ ye min ye AES ka nin kɔ don CEDEAO la koyi CEDEAO kɛlen ka fɛɛrɛ de sigi bi n'o ye fɛɛrɛ belebeleba ye sa ko san 50 kɔnɔna na CEDEAO ka se ka to jamanadenw sago la jamanadenw ka miirina ka sigi sen ka baara ka se ka kɛ n'o ye lajɛ min kɛra Sierra Leone kaw fɛ yen AES maa ma taa a maa ma wele wa min ye AES ye a ma sɔn k'i da don nin kuma in na min ye wɔlɔfɔ kunnafonidilaw ye olu ko ko Diomaye ja ka gɛlɛn dɛ fala yi ko maa min y'a ka parti politique sigi sibiri tɛmɛnen n'o tɔgɔ ye Kirayi ye n'o ye fasodenw ye k'o sigi sen kan
kama tulo la maminu o kɛlen ka parti politique ci ka se ka fɛnw sigi sen kan ani Usmane Sonko bɛ fɔngɔ ɲɔgɔn min na k'o bɛɛ la k'a nana i cogo Mali de la ka Mali de sugandi nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Falaye wɔlɔfɔ kunnafonidilaw ye ɲininkali kɛ ko tuma na ko Jomaye bɛ mun ye Assimi la ni a bɛna se k'o baara kɛ dɔw ye jaabili kɛ k'a t'a yɛrɛ ka ci la CEDEAO ci ka bon ni a yɛrɛ ka ci ye hali n'o y'a sɔrɔ Mali ale ni Senegali cɛ fana ko ka gɛlɛn kosɛbɛ min ye Jomaye Faye ye k'a ka kuma bɛna tali kɛ min na Falaye kosɛbɛ o ye ECO ye musaka n'o ye wari ye min kan ka sigi sen kan AES ale ni CEDEAO jamanaw fɛ nka min ye AES ye ale ma nisɔndiya fiyewu CEDEAO ka o baara in tali la ka di Côte d'Ivoire jamanakuntigi ma n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye o min kɛra AES kɔni ko hali n'o y'a sɔrɔ u m'a fɔ nin waati in na k'u tɛ CFA la k'u ka wuli ka jɔn n'u ka cɛsiriw b'a yira sa k'a fɔ san 2027 kɔni u ni CEDEAO jamanaw tɛna jɛ minnu bɛ CFA dun n'olu tɛna jɛ ka wari kelen dun tuguni sabula yɛrɛma hɔrɔnya ko kuma min b'u da o kuma bɛna kɛ sen na min ye Senegal jamanakuntigi ye ale b'a fɛ ka fɛɛrɛ de sɔrɔ fɛɛrɛ min b'a to Alassane bilalen filɛ baara min kunna nin ye Freetown-kaw fɛ yen o kana to k'u kɔ don waleya in na a bɛna se ka Assimi la faamuya wa sabula min ye Senegali ye ale ni Mali ni Burkina ni Niger u bɛɛ lajɛlen bɛ jɛkulu wɛrɛ fana kɔnɔ a bɛ fɔ o ma ko UEMOA o dun fana bɛ CFA dun o ye jamana 8 ye ko yɛlɛma u bɛna o sinsin o kan ka se ka wari dɔ sigi o tugumu kɔnɔna na wa walima fɛɛrɛ jumɛn de bɛna sɔrɔ ko bɛɛ dun b'a dɔn bi k'a fɔ ko min ye AES jamanaw ye olu bɛ k'u ka musaka ɲini min ye maa mafalenw bilara o baara la jamana 3 in kɔni ye u da a kuma kan kosɛbɛ sabula u b'a dɔn k'a fɔ min ye wariko ye ale ko ka misɛn a degun barika ka bon jamanadenw bɛ se ka kɔlɔlɔ sɔrɔ a la nka n'a yirala ka ban k'a fɔ ko min ye fara ɲɔgɔnna yɛrɛ bɛna kɛ pewu wariko la pewu ka ECO sigi sen kan ko min ye ECO ko kuma ye o bɛna bonya nka Senegali jamanakuntigi a bɛna fana ka na fɛɛrɛw sigi sen kan fɛɛrɛ minnu n'a bɛna o ja jira Assimi na ka kɛ n'u ka pɔri ko ye a tɛna ɲinɛ min fana kɔ o ye terrain kura la sira kurakurali ko ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ fɛɛrɛ ɲɔgɔn bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min Falaye ko yɛrɛma hɔrɔnya ko ka di Jomaye fana ye ko nka k'a se k'i kan kɔrɔta n'a kuma ye de